Mawla Hasan, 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 Mawla Hasan. Alhamdulillahi rabbil alamin kaw fo kaw tanu ka wale ɲuman dɔ aw fɛn fɛn ɲɛmadalen no Shirifula TV la ni wagati na ka ladɔnnaya ka fɔ an bɛ jamukan kɛnɛ kan bi min ye Imam Hasan ale ka anniversaire baaraw hukumu kɔnɔna ye ka bɛn sunkalo tile 15 ma ladala ko don Shirifula bɛ jamukan sigi aw ye ni ka wele bila karamɔgɔw ma ka se ka na kuma Imam Hasan ka cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la bi an n'an ka karamɔgɔba min bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ mɔgɔ dogolen n'o de Isa Mahamani Sherifu Hayidara san'o cɛ sani an ka don baro kɔnɔ an bɛ dakuruɲɛ 2 foli d'a ma a ka se ka foli kɛ lajɛbaga jama na Usayi salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ambe l'Américain bɛɛ lajɛlen fo Shirifula TV la yaba bɛɛ lajɛlen ka Shirifilandiw bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo. N'Ala sɔnna i ni ce an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka ni folikan sanuman ninnu na a fɔra aw ɲɛna cogoya min na an bɛna bi baro sigi Imam Hasan de kan a ka fusamantiyaw ani kɛrɛnkɛrɛnnenya ko minnu kɛra a ye sani ka se a ka fatuli ma Usayi Imam Huseni yɛrɛ ye jɔn ye? Awa, salamu alaikum. An bɛ lamɛnbaa bɛɛ fo tuguni bɔra ka ɲininkali kɛ mɔgɔ min kan ni an bɛ u ka bangeni dakɔrɔla la sunkalo belebeleba in kɔnɔ o ye Imam al-Hasan. Imam al-Hasan ale ye Ali bin Abi Talib denkɛ de ye ani kira denmuso Fatimatu Zahra denkɛ fɔlɔ y'a ye. Donc Imam al-Hasan yɛrɛ kɔrɔ de ye ko ɲumanba. Alakira sallallahu alaihi wasallam Hasan bangene riwaya 2 bɛ a la sunna ni siya ka fɔcogo la nka 2 bɛɛ bɛ a ka bonya de ko fɔra ko ahlu sunna b'a fɔ ko alakira a taara Fatumata fɛ ani Ali fɛ kuma min na kibaruya dira a ma k'a fɔ a denmuso jiginna a ye den cɛman sɔrɔ. Alakira nana a ko Fatimatu Zahra ma alayhi salam a ko Fatima ko a ye den in tɔgɔ da cogo di ani Ali a ye den in tɔgɔ da cogo di ko Ali ko a ma ko a ye den tɔgɔ da ko Harbi kɔrɔ de ko kɛlɛ walima kɛlɛtigi an fɛ yan i b'a mɔgɔ dɔ bɛ a fɔ ko kɛlɛtigi bamanan tɔgɔ o ɲɔgɔnna de bɛ arabu la ko Harb i b'a ye hatta i b'a fɔ ko Sufyan ibn Harbi donc ɲɔgɔnna tɔgɔ tun bɛ fɛ yen nɔ ko Ali ko a ye den tɔgɔ da ye donc Alakira ko k'a ye na ni den ye a ye den minɛ a tigɛ kɔnɔ a ko nin tɛ Harbi ko nin Hasan ye u y'a ɲininka ko Hasan dun tɛ an bɛɛ ma tɔgɔ ye Hasan bɛ yen nɔ n'o ye ka sin sama i n'a fɔ Hasan bin Sabit Hasan caman tun bɛ yen nɔ Hasan o fɔlɔla Imam al-Hasan de la u ye Alakira ɲininka nin tɛ i bɛnbaw tɔgɔ ye i ye nin tɔgɔ da jɔn na i ye nin tɔgɔ bɔ min a ko Haruna n'o ye Musa balimakɛ ye ko o denkɛ fɔlɔ de tɔgɔ ko Shabar Hebrekan na o de bɛ bɛn Arabukan na ko Hasan o kɔrɔ ko ɲumanba donc Alakira ye a tɔgɔ da ka sɔrɔ ka azan kɛ a kinikulo la ka ikama kɛ a numankulo la ka nɛn don a da ka daji kɛ ka nɛn kɛ ka a da kɔnɔna lɔgɔlɔgɔ Alakira y'o kɛ Imam Hasan sunna ka fɔ tɔgɔ de ye ne ko Ali ye tɔgɔ da sani a bɛ na siyaw fɛ ahlu beitu ka tarikutigiw b'a fɔ ko Ali nalen Alakira nalen sallallahu alaihi wasallam a y'ale ɲininka ko a ye na ni n den ye kira kun t'a fɔ k'a mɔden a tun bɛ tɛmɛ Hasan ninnu fɛ a den a ka dɔn Fatumata den don o sira fɛ nka kira kun bɛ tɛmɛ Aliyu ka sira de fɛ parce que ale dɔgɔkɛ de ye Ali ye donc a bɛnakɛ den don a dɔgɔkɛ de ye Ali ye donc Ali den ye a den ye o de kama mɔba halala a fɔra ko kira ka denw labɔ a ka musow labɔ a yɛrɛ ka bɔ Aliyu de bɔra kira jɔyɔrɔ la ka Fatumata bɔ muso jɔyɔrɔ la ka Hasan ni Huseni bɔ denw jɔyɔrɔ la donc ko Alakira ko
ay to ko jumeri ngani ani ay ali ko ma ko ante bla enye nenu to ko la de ye tay ante bla enye nenu to ko la donc aka sura ka to da ko Hassan ka sura ka ko e Haruna de ala ko le hani riwaya flan bela ele mbayra ka fo ali wi to da ka kwaye me kira to ko fali o flana ba ko ali ya konona donc o fla bi no soro jumela la ka fo to ko mbora la yoro parce que kira ni Haruna mabon Haruna dengo o la kala la kira nyina de o ma yanti ko ni hawa in huwa illa wahyun yuha o la kala la nyina e ba fo to mbora ala de yoro kira di to ko ni da Imam Hassan na ba ka bonya soro riwaya fla bela jelena donc wa bangina wa wule ko Hassan donc arabu fe surnomination be no mo do be surno be ke ula wi arabu la dai wa wule ko Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali donc ya kuniyai sibtu rasulullah wa hafidihi wa rihanatihi sayyidu shabab ahli janna ala kira demso o denlo ala kira yɛrɛ kanu ɲɔgɔn ba do donc alijinɛ denmisɛnninw ka kuntigi do donc a bangena ka bɛn sunkalo tile 15 ma hijira san 3nan kɔrɔ kira talen Madinɛ o san 3nan sunkalo tile 15 do Imam Hassani bangena ka bɛn o ma o bɛna tɔ kalo ma o bɛna l'an 625 ma marsi kalo kɔnɔna na donc a fatura hijira san 49 donc 50 dafalen na a bangena Madinɛ a fatura Madinɛ a dalen bɛ Bakiya a ka si yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen o bɛna san 47 ma a ma si jan sɔrɔ nka koba kɛ ka taa ka tɔgɔba to a kɔfɛ n'Ala sɔnna an b'i fo i ka nin walawalalikan sanuma ninnu na an y'a mɛn Karibala kɛlɛ don Hassan a den caman fatula yala o fatuli ninnu bɛɛ kɔfɛ a tagara ka kɔ to a kɔ wa ala k'an bɛ sababa ma ni Sirifiya lajɛ bi diɲɛ kɔnɔ Sirifi ye mɔgɔ miliyɔn caman de minnu bɔra Fatumata la ale ni Fatumata denw olu de wele ko Sirifiw donc arabukan kumaden de do a Sharif o kɔrɔ ko honorable mɔgɔba an ka mɔgɔbaw walima an ka kandaw o de wele ko Sharifu donc o ye wele togo dɔ ye k'a fɔ ala kira sɔnmɔgɔw bɔnnaw bɛ wele ko surafa dɔw fɛ dɔrɔ dɔ la u b'u wele ko Asada maana a Seyid ka sɔrɔ Seyidu kumaden kɔrɔ de ye ko monsieur walima maître mais a kɛrɛnkɛrɛnnen do alu betu wele togo ye kɛrɛnkɛrɛn ma alu betu ka taabolo mɔgɔw bolo u b'a fɔ ma ko Seyid walima Asada parce que ale yɔrɔ la ka jamu yɛrɛ da o ye farafina laada yɛrɛ de i b'a ye Sirifu wele ko Hayidara donc n'i bɔra an fɛ yan dɔɔni dɔrɔn hali ka taa jamana wɛrɛw la i b'a ye Hayidara tɛ da o kan donc u ka kabila tɔgɔ de bɛ yen nɔ mais Seyidu de bɛ bila o tɔgɔ ɲɛ masalan i b'a ko Seyidu Imam Khamana'i donc wa jamu de ye Khamana'i ye mais a ka Sirifiya de ye Seyidu ye o de y'a danbe donc Seyid o ti fɔ arabukan kumaden min do o kɔrɔ ko monsieur walima n ka mɔgɔba mais alu bɛ t'u fɛ n'a fɔra ma Seyidu dɔrɔn o bɛ Sirifu de wele ko Seyidi donc a jamu ye Sada ye ni muso dɔ b'a fɔ ko Seyida donc o ye olu ka cogo ye donc Sirifiw bɔra Fatumata de la kira ka sira fɛ minnu bɔra Fatumata la ani Ali den o b'a fɔ olu ma ko Surafu mais Hayidara jamu la o ye Seydina Ali denw de ye kɔrɔ Seydina Ali den wɛrɛw bɛ yen min tɛ Fatumata Zahra den ye Seydina Ali ye den 4 de sɔrɔ Fatumata cɛ la cɛman 2 musoman 2 minnu balola n'o ye Hassan ni Hussein ani Rokeya ani Sukena donc a ye olu Zeinabu wala Zeinabu Kobra donc a ye olu de sɔrɔ den musoman 2 ani cɛman 2 Karibala don o y'a sɔrɔ la Hussein Hassan fatura a mɛnna san caman de b'o ni ɲɔgɔn cɛ donc a denw tun bɛ o bɛnɔgɔkɛ de bolo lamɔ na n'o ye Imam Hussein ye ale taara n'u ye a fɛ parce que a ma taa kɛlɛ kama kɛlɛ taara bɔ a la donc den minnu tun bɛ a fɛ olu bɛɛ fagara parce que Hussein yɛrɛ den bɛɛ fagara yen nɔ Hasani denw de tun b'a nɔfɛ o fagara Aliyu yɛrɛ den wɛrɛ fɛn o fɛn tun bɛ Hussein nɔfɛ Karibala nin bɛɛ fagara donc kira ka bulonda kun kan ka datugu de mais bulonda in dalen tora Hussein ka sira fɛ ni Zeinul Abidina ye donc a fɔ Sirifi ma ko Ali Huseiniya
olu bɛɛ bɔra aliyu bin Hussein bin aliyu bin abi talibi u b'a fɔ ma ko Hussein kɔrɔ Zainul Abidin ale tun bɛ Karbala don na mais a ma faga ka sababu kɛ ala ye gundo dɔ k'a la ka farigan bila la o ko k'an t'an tɔgɔ tiɲɛ nin na a ti balo donc o de balola Huseiniya bɛɛ bɔra ale de la mais Hasan den 3 tun bɛ Karbala kɛnɛ kan o den fɔlɔfɔlɔ ye tun b'a fɔ ma k'u b'a ko Kasim donc ale ye Umul Waladi kɔrɔ Hasan ka jɔmuso den dɔ tun don donc u b'a fɔ ko a ba tun ye Ramla ye donc ale tun ye denmisɛnnin a tun ma balikuya donc Huseini yɛrɛ banna k'a fɔ a ka fara kan parce que denmisɛnnin fitinin don a tun ma hali san 15 bɔ donc ale yɛrɛ tora a bɛ Huseini sen minɛ a b'a bolo minɛ a b'a deli ale ka se ka don kɛlɛ kɔnɔna na donc Kasim o ye Hasan den dɔ ale fagara Karbala a den dɔ fana bɛ b'a fɔ ma ko Abubakar bin Hasan donc ale fana tun ye denmisɛnnin ye o tun ye Kasim fana ta dɔgɔnin de ye tuguni o fana tun bɛ Karbala donc o fana fagara ani a den wɛrɛ bɛ b'a ko Abdulahi bin Hasan donc o fana tun ye denmisɛnnin ale tun ye san 11 yɛrɛ ye donc ale fana fagara o kɔrɔ Hasan ni denkɛ 3 de tun bɛ yen nɔ Asba riwaya dɔw la ni den 3 Kasim Abubakar ani Abdulahi o 3 bɛɛ fagara donc Hasan ko jumɛn de ye Hasaniyaw dun bɛ yen nɔ sirifi minnu bɔra Imam Hasan na u b'a fɔ olu ma ko Hasaniya donc Hasan denkɛ 2 tun bɛ yen minnu tun tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sinon fɛn o fɛn tun bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la o bɛɛ fagara Aliou den fɛn o fɛn tun bɛ Karbala a bɛɛ fagara Huseini den fɛn o fɛn tun bɛ a bɛɛ fagara fo hali fitinin n'o ye Abdulahi Aratigi donc min tora o kɛra fɛngɛ de donc Hasan bɔnna o bɔra denkɛ 2 de la kelen tɔgɔ ko Hasan bin Hasan u b'a wele ko Hasan el Musanna kelen tɔgɔ ko Zaid bin Hasan donc olu 2 Zaid bin Hasan de ye Seydatu Nafisa mɔkɛ donc Hasan bɔnna bɛɛ bɔra ni 2 de la ka sabu k'olu tun tɛ Karbala donc o kɔrɔ ko Hasan ka lamɔ ɲɛna ala mago b'a la kira bɔnnaw dɔ ka bɔ ale la ni denkɛ 2 ka sira ye a y'o bonya sɔrɔ o kɔfɛ tuguni den minnu sara u marala de Hasan ka valeur de bɛ den ninnu ka saya la parce que Huseini y'a fɔ den ninnu ye su fɛ tile 8nan don ka tugu tile 9nan la a y'a ka mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko in b'ale de nɔfɛ a jɛnna bɛɛ kɔ su kolenba don dibi bɛɛ ni min bɛ se k'a yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛn ma a ye den ninnu ta o tɔgɔ ma ko ka taga k'aw deli cogo bɛɛ la o ma sɔn ninnu yɛrɛ nana sen minɛ de k'a deli a ko ka taa o ko Huseini ko n'anw tora yan nɔ an bɛna faga de mais n'an taara an mana si sɔrɔ cogo o cogo an bɛna laban an bɛna sa de n'an sara don min na ni an fa y'an ɲininka a dɔgɔkɛ lahala la an tɛ se k'a fɔ k'an taara k'a to Karbala k'an taa yɔrɔ dɔ la donc olu tora yen kɔrɔ a ka lamɔ ɲɛna ale bɛ sa mais dɔgɔkɛ kɔni o y'ale yɛrɛ de den ninnu sara dɔgɔkɛ kuma bɔ yɔrɔ la o b'a ka bonya ko fɔ o bɛ a ka ladamu fana ko fɔ ala k'an bɛ sababa amin ya rabbi k'i fo hali sisan k'i wale ɲuman dɔn u bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ samantiya kɛrɛnkɛrɛnlen jumɛn tun bɛ Hasan na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Hasan ka samantiyaw n'a fɔ ma ko al-khasais wal fadail shakhsiya a ka samantiya dɔw kɛrɛnkɛrɛnna o fɔlɔ de ye kira somɔgɔya ye donc ala y'a kɛrɛnkɛrɛn a ma bɛɛ bɔ kira la kira yɛrɛ joli la direct la n'o y'a denmuso Fatumata o de la ala ye Hasan kɛrɛnkɛrɛn ni o ye Hasan ni Husein alobeti ninnu bɛɛ ala y'u kɛrɛnkɛrɛn ni fɛn dɔ ye min ye ala deli t'a sɔrɔ mais o yɛrɛ fana ye fanga dɔ baara dɔ kɛ effort dɔ fourni pour que mɔgɔw kana na jigin ala la k'a fɔ ala y'a dabɔ a kama ninnu dɔrɔn k'u tɛmɛ an kan mais o yɛrɛ jogo dɔ ta ka jɔyɔrɔ dɔ ta min b'a to i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu ni mɔgɔ tɔw ma kan ninnu formé na ala fɛ donc o bonya dɔ ye ala kɛra tun bɛ den nin fɛ kosɛbɛ Imam Hasan ni kira tun bɛ seli Imam Hasan tun bɛna tagama ka na yɛlɛ kira kɔ la a birilen sujudu la kira bɛ to sujudu la a bɛ mɛn depuis Huseini mana Hasan de tun y'a daminɛ den ninnu tun bɛ bɔ misiri kɔnɔ o bɛ na ala kira kan o bɛ bɔ so kɔnɔ o bɛ na don misiri kɔnɔ o bɛ yɛlɛ ala kira kan ala kira b'i birilen to sujudu la n'i taara sunaw ka hadisa la ni sabatilen don siyaw fana fɛ ni sabatilen don ko ala kira tun t'a kunkɔrɔta fo b'a ɲininka ko i mɛnna mun de don a ko denmisɛnnin ninnu de bɛ n kɔ la walima Hasan yɛrɛ la n kɔ la n ma kanu k'an kunkɔrɔta n'a ye n y'a to f'a ka jigin n'a jiginna waati min na ayiwa o bɛ jigin ka bɔ kan ala kira b'a fɔ ko fala yarfa'u nabiyyu ra'sahu mina sujudi hatta yanzila al-Hasan
من كتفه فعندما يسأل أصحابه عن طول السجود يجيبهم أردت أن ينزل هو بنفسه من على كتفه right ni gamuna ko mato de fo akaji ga ereba donc ko kila tumbe afe aba akaro kila de la ka fayna ko Hasan sayyidun min shababi sayyidu shababi ahli janna aya fa sanan kelema kila ka fo fla man to no ya na do ke ako ina Hasan wa Husayn sayyida shababi ahli janna ko ne fna ngeno uluka nyamogodo donc o fla kerengerani o bunyai kasoro sanfe bonya la sayyidu rasuli ala kira sallallahu alaihi wasallam ko koy sayyidatun nisa'i alamin o fatimatu zahra o yubay sayyidu shuhada o hamza o moke donc kullu siyadatuhum bonya be kumbe nunga dukono wera fana udama da soro utama da amfa be fatonye utama da amba be musotonye utama da mokebe mogoto mokenye ngala wera fana bla onyona onye ka forma ne demseno oluka kontigido donc kama aya do kerengere na qur'ana kono minu kama alu betu man Hasan semo ola donc aya do na forma ko ayatul mawadda ala kiraba foromna ala ba fo ala kirama qur'ana kono ulla salukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba to wa fo no ko ayatul mawadda imam Hasan ben kono parce que forum mo nani dima ala kira yere wa doy Ali Hasan Hussein ani Fatima mo duru ayatul mawadda kambe nundema Hasan ka bona kerengere ne ndobe o kono donc ayatul tathir inna ma yuridu Allah yuziba ankum rijsa ahli albayt donc ayatul tathir Hasan sembe ola donc ayatul mubahala ta'ala nadu abnaakum wa abnaana imam Hasan sembe o fanana donc no ya ka bona kerengere no yi bi mo do mo mi fana alo beto do ala yu bonya ne mais ala batula ba de kuno di waja ba la kale ka fo dhahaba al imam al Hasan alayhi salam idata maratin masha ila al hajj ay chien damadoke dogo reba ko chien ta dogo ko chien ta ani duro abetal mi ka bo Medine kata magan kilo keme woro à l'époque na kilo keme woro asine panana Allah ali shirifi nuna asanu ku setigi puis mo wame do atuma ja akase kono na koro fini mandona ani dumuni nyuma ni siso nyuma na ila somo wala asani ngasiya bo na puis a profiter au fait nous fait donc mais na tum da hijila jama to me to no fait baro abuta srafe balola ani ayre horoma nga hiji kira mode no fait ngata mo no fait o kama mais ale rega délégué mino be to no fait délégation mino be to no fait ale bonyala olu do be nyogo me soro ka yela ga so soro ka yela ka le ka so na Hasan madeli ka yela so ka magan kono ka bo hiji ko ni ka ba madeli ka ke uya ni ga ko muna ko astahi min Allah an alqahu wa lam akun amshi ilayhi nahwa baitihi ko ale be maloya ale ka ala be nyoya ka sorola ale ta sena donc wala bi fambe fatara roro mais al kaba meta hiji la o fen kere na ala re wayna ni so nyorola hadar leno nyeni so yike symbole a forme ko ala bara o ga meta hiji la ko meta ala fe kaso ala bi robe mais al kaba kere na ori kama ambi silika nyishi fana ma kaso ala bi fambe fe ala di o kere nai donc o bonya fana kama ale madeli ka tama ka foko ni tato hiji konna ka bo Makka ka ta Madina shetan anenduru de waya do ka fola to ba chani o fana ayi ni bega sina ka bo Makka Madina kilo ke mo woro o dona bi mobile sera o fait autoroute là c'est 450 kg donc ayi o bonya ko nu chama soro mo do mo min tu nendo kosobe asabalendo donc ni tarabu bega fena sadia fo masadiru bela jelena asan la ko dona naka helimu ko rogo munyo fo o kera Hasaniya were fana ka tamasien yi ye shirifi bonda flame fo Husainiya o donen do ni jagele ya ni farnya di ambi sabbi walma be jina bobi walma ne bisa perelen wala o kera Hasaniya o ka chugoyai Husainiya o ka chugoyai donc Hasaniya o ka chugoya donen do tarugo chugo fe na fara mo ko shirifi ko Hasaniya do dro e ba soro sabali do kulube dese ko min gora biso koro amunyo ne ati pressé fo ademba o ba fo ka kun sale walma ka be sra mais amago tisa abilaba atala
donc o tuga kun bɛ Hasan na o de kama Hasan ka saya yɛrɛ la a ka saya la mɔgɔ dɔ kun bɛ yen nɔ tariku kɔnɔna na min y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ u b'a fɔ ma ko Marwan bin al-Hakam donc o kun bɛ jate a jugu belebeleba ye mais a ka saya la o yɛrɛ tugura mɔgɔw nɔfɛ o taara sulu a su donna Bakiya de an bɛ Ala deli Ala ka n'aw si to a kunfan na amin ya rabbi delikɛla bɛɛ lajɛlen Imam Lasani ma se ka kira da yɔrɔ sɔrɔ donc yɔrɔ fara a m'a fɔ ten a taara Bakiya donc u y'a su sɛnsɛn ka bɔ so kɔnɔ ka taa n'a ye Bakiya donc o taatɔ o kun bɛ ka tugu a nɔfɛ o yɛrɛ kun bɛ ka kasi mɔgɔ dɔw y'a jalaki ko a filɛ nin ye i tɛ maloya i ye ko bɛɛ d'a kan a ɲɛnɛma i ye ko bɛɛ d'a kan a ye mun fɔ a ko u k'a ma ko hinama taju alayhi bi annaka kunta tu'zihi ashad al-aza fi hayatihi ko e kun b'a tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a ka ɲɛnɛmaya la e bɛ tila ka na kasi i bɛ tila ka y'a janaja la i ma maloya a ye mun fɔ Marwan ibn Hakam de ko Hasan ma Hasan ka ko a ko inni kuntu afalu zalika biman yu'adilu hilmahu al-jibala a ko ma kalama mun bɛ ka kɛ cɛ de la n y'a dɔn cɛ min ka muɲu bɛ se kulu kɔrɔ Allahu akbar cɛ min ka muɲu bɛ se kulu kɔrɔ wa hali aw de datigiw de bɛ ka n kɔrɔ fɔ n'o tɛ n'a jogolen tun don n'a da kun bɛ se ka kuma a b'a fɔ a ye nin to yen sabula ale y'a ko wala ale b'a dɔn ko inni kuntu afalu zalika biman yu'adilu hilmahu al-jibala n kun b'a kɛ mɔgɔ de la mɔgɔ min b'a dɔn a ka muɲu a bɛ kulu bɔ nin tun ye a ka samatiya kɛrɛkɛrɛnlenw ye Ala ye minnu kɛ a ye sisan i bɛ se ka mun fɔ an ye ani mɔgɔw cɛla la samatiya min tun bɛ a la mɔgɔw sanfɛ ok n y'a fɔ n ka kuma dɔ kɔnɔ n ko Ala ye ninnu bonya togo la min ni wurudi t'a sɔrɔ c'est à dire Ala deli t'a sɔrɔ k'i sigi k'a fɔ Ala n bɔ kira la kɛ kira mɔden kɛ kira bɛn ye o fayida tɛ yen nɔ donc Ala bɛ jɔn dɔw kɛrɛnkɛrɛn n'a ye mais a bɛ lahala dɔ k'u la qualité dɔ k'u la tiɲɛ yɛrɛ la minnu ma kɛ olu yɛrɛ b'a dɔn ko ninnu bɛ nin mérité bonya min fɔr'u la a bɛ o la Hasan halisa bonya dɔw kɛrɛnkɛrɛn na a ye kira fɛ k'a bɛna o kɛ mɔgɔya kɔnɔna na n'o y'a ka vertu sociale ye o ye jumɛn de ye Ala kira deli k'i tɛgɛ se Imam Hasan ma a denmisɛnninlama kira yɛrɛ fatura ka Hasan to san 8 de la kira fatura ka Hasan to san 8 donc kira ɲuman nin a ye nin fɔ tuma min na peut-être san 5 san 4 Hasan bɛ kulonkɛ la Ala kira ko a ma ko inna ibni hada sayyidun asallahu an yajma'u bihi bayna fi'atayn min al-mu'minina a ko ne den min filɛ nin ko nin ye kotigi ye tɛ b'a fɔ a dɔgɔma a denmisɛnninlama mais ko kira yɛrɛ fatura ka to san 8 la donc a ma nin fɔ a fatu san a ye nin fɔ waati jan ka bɔ o ɲɛ donc o kɔrɔ a dɔgɔnimanilama yɛrɛ kira fatura k'o de to kira ko a ma ko ne den min filɛ inna ibni haza a ko ne den min filɛ nin sayyidun a ko nin ye kotigi de ye asallahu an yajma bihi bayna fi'atayn min al-mu'minin a ko Ala bɛ na silamɛ kulu fila joli bɔ ni jɔ nin den sababu la ka sababu kɛ i b'a kalama a fa ka fitina kɔnɔna na waati kɔnɔna na kɛlɛ dɔw tɛmɛna ani sababa dɔ cɛ donc ani Muawiya ta de kɛra fitina laban ye a fagara o fitina de kɔnɔna na donc Ali fagalen Ali ka mɔgɔw taara Ali Hasan kɔfɛ an b'i kɔ Hasan yɛrɛ sigi a fa nɔ na Hasan ye kalo 6 ɲɔgɔn kɛ khalifaya la a sigira kalifa la a fa ka mɔgɔw fɛ olu farala kan k'a fɔ an b'e de dɔn donc il a sigi donc a tila ka sigi a ye sigi k'a fɔ a fɔ ma ko réconciliation sociale donc n bɛ min fɔ o caman yɛrɛ silamɛya kɔnɔna na kira y'a fɔ Ala y'a fɔ Imam Lasani ye mɔgɔw bila ka taa kuma Muawiya fɛ Muawiya ye ale fa filan de Ali Muawiya ka kɔrɔ ni Ali yɛrɛ ye donc ani Ali de ma ɲɔgɔn faamu Ali kɔni ye sigi ka fɔ ɲini o ma sɔn donc Ali fagara sisan Ali ka mɔgɔw nana jɔ Ale bɛ se ka kɛlɛ kɔni a farinya bɛ a la walahi jitɔ tun tɛ Ali den de don o t'i kɛ jitɔ ye a bɛ kɛlɛ dɔn dɔnniya b'a la fanga b'a la mɔgɔ ninnu b'a dɔn déterminé don engagé don u bɛ se ka kɛlɛ ko continuer mais a ye ci bila ka taa Muawiya ma Muawiya silamɛw sɛgɛnna an ka joli makara chrétien tɛ nin na yahudiya tɛ nin na Umaru ye futuhatu kɛ ka kafiri dugu de dayɛlɛ mais depuis an fa sigira fo ka se nin ma an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na a si ka kunnafoni tɛ nin sigi i ni ne ka kuma an ka bɛn fɛn dɔ kan pour que joli bɔnni ka jɔ o kɛra hijira san 61 na u b'a fɔ nin ma ko amul jamaa année de réconciliation tariku kɔnɔna na fiyewu a ɲɔgɔnna ma kɛ a jɛra a ka jɔyɔrɔ de kɔ pour que k'ale Muawiya ma
ko so joli ka jɔ ka kira ya fana sababa nabi ɲuman kɔrɔ de ko lafɔbaga bamanankan na o kɔrɔ nabi ɲuman kɔrɔ de ko nabi kɔrɔ de ko le prophète kɔrɔ de mɔgɔ min bɛ don jan fɔ fɛn min ma se san 100 sini kumaw ni fɛn a fɔ o mɔgɔ de ma ko prophète o de kama imam Lasan yɛrɛ b'a fɔ a ka kuma na a ko inna Muawiya nazani hakan huwa li dunahu a ko Muawiya bɛ ka ne sama jɔyɔrɔ min nɔfɛ ne de ka kan ka tɛmɛ ni o ye ka tɛmɛ a kan n fa place do ɲana kira mɔden ye a y'i yira fana donc ne ka kan n'a ye ka mais fana zato lislahi la umma waqati al fitnati nka y'a lajɛ mantonw ka nafa bɛ min na a fɔ o ma ko u ka tɔnɔ bɛ min na u ka bɔ bɛ min na n y'o de jateminɛ fitna fana n y'o jɔ parce que ale yɛrɛ ka mɔgɔw nana jalaki de wa ko mais i bɛ se an bɛ se ka kɛlɛ continuer kana sɔn nin ma nin accord nin ye accord fɛn de ye kana sɔn a ma c'est-à-dire nin fɛn ninnu ye kɛra de mais a bɛ kalan caman de d'a ma o kɔrɔ hali an ka jamanaw kɔnɔ an bɛ don accord dɔ da fɛ bon tafudenw dɔw b'a ye k'a fɔ nin ma ɲ'a ma nin ma ɲ'a ma tiɲɛ yɛrɛ de don mais o de kama a fɛn ninnu fɛn an karamɔgɔ Sidi Usman Madani Hayidara donjan ye ba ale bɛ to k'a fɔ ko accord bɛ joli jɔ a y'o ta a k'a ɲɛɲini kɔfɛ accord n'o de kɔni ko de ko marifa ka da an ka sigi ka kuma o mana wari fɛn o fɛn da fɔ o la ko nin ka d'a ma nin yɔrɔ in ka kɛ ten nin yɔrɔ in ka kɛ tan ni fagali kɔni b'i jɔ k'ale kɔni b'o accord kuru la donc Imam Hasan y'o ɲɔgɔnna de kɛra a ko Muawiya bɛ ka fɛn min ɲini ne n'a ka kan n bɛ se k'a continuer n bɛ se k'a gagner fana mais n ye min filɛ nin ye mantonw ka nafa donc o y'o de jateminɛ ani fitna jɔli wa kad kuntum bayatumuni ala an tusallimu man salamtu a ko aw bɛɛ la a bɛ k'o fɔ a ka mɔgɔ ye ko aw bɛɛ de layidu di ne ma k'a fɔ ni ne ye mɔgɔ min kɛlɛ a b'o kɛlɛ wa ne ye accord signé ni mɔgɔ cɛ ko kɛlɛ ka jɔ o bɛ jɔ faraitu an usalima Muawiya nka ne y'a ye n ka Muawiya kuma ɲɔgɔnya kɛlɛ ka ban ni ɲɔgɔn cɛ n y'o de ye wa adawul harba bayni wa baynahu ka kɛlɛ ka bɔ ne ni Muawiya ni ɲɔgɔn cɛ waraitu anna hakna ma hukna dima khairun mimma sabaka a ko n y'a ye fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o kɛra sababu ye ka joli jɔ o mana kɛ bɛnkan fɛn o fɛn ye sa ni ala kuta wɛrɛ t'o kɔnɔ dɔrɔn fo an yɛrɛ b'a ye ne ka fanga de bɛna tiɲɛ nin na ne ka tɔgɔ de bɛna tiɲɛ na ne tɛna wari sɔrɔ nin na mais n'a kɛ sababu ye ka joli bɔnni jɔ k'o bɛɛ ka ɲi ka tɛmɛ joli bɔn yɛrɛ kan walam uridu bidhalika illa silahakum wa ne ma nin kɛ dɔwɛrɛ kama fo aw ka kisi yɛrɛ o ɲinini kama a ka intérêt fana o de kama wa baka'ukum wa in adri la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin ma dɔn nin ko in bɛ gɛlɛya aw ma mais n'aw sabalila a bɛna a tɔnɔ sɔrɔ a kun bɛ se ka kɛlɛ continuer ko ne b'a dɔn nin fitna de ye aw ma mais a bɛna ban don dɔ la n'aw minɛ ka sabali parce que n y'a fɔ n ko a ma siran u kun b'u sacogo dɔn voilà o b'a dɔn fura tɛ saya la ni waati sera a bɛna kɛ olu bɛna sa cogo min na kisi cogo tɛ a la o bɛna sa cogo mɔkɛ y'a f'i ɲɛna mais a tun b'a kɛ a nɔfɛ mɔgɔ de kama o de kama zuriyatan ba'duha min ba'din ka hakɛto ɲini ka nin yɔrɔ ɲɛfɔra o seniya jogo siga si t'a la ala y'a kɛ Sidi Usman Madani Hayidara la don min na a bɛ jɔ ka diinɛ ɲɛfɔ don min na o don na ni tun y'a fɔ o da bɛ fara dɛ mais i gulo ala la de n'ale bɛ sa ko ni muru da Hayidara kan na k'a sama sani muru in bɛ segin n'a bɛ se ka ala ta kelen min fɔ k'a b'o fɔ yanni muru bɛ segin a ko ale tɛ siran kaso ɲɛ a tɛ siran foyi ɲɛ ɲɛnɛma la donc a ye baara in daminɛ ni Husseiniya de ye mais bi a nana kelen bɛ ka Hasani y'a fari da réconciliation ko mɔgɔ bɛ jigin ko cɛ a ka kuma kɔrɔ ninnu a t'o fɔ donc a sabalilen don jama bɛɛ b'a bolo tuma min na n'a y'a bolo si a yɛrɛ ka kuma dɔ bɛ yen a ko n'ale ko a bɛ tasuma don jamana kɔnɔ kari kelen de don n'a y'a fɔ a ka cɛw ka bɔ kari kɔnɔ a tɛ to yen nɔ sen bɛ se ka da yɔrɔ min na o waati la fɛn bɛɛ bɛ da kan ko k'ale y'a ta to ala ma donc o ye Hasaniya de ye o y'o jogo de donc Hasani ye ka ye kira ka kiraya sabati ne ni lahalaya ni sai telela baara ye wagati ko ye an bɛ k'an sɛnsɛn ka se wagati laban ma i bɛ se ka dakuru ɲɛ cɛ kuma jumɛn fɔ an ye ayiwa an bɛ foli kɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen na ka foli belebeleba kɛ an karamɔgɔ la a Seydi Sidi Usman Madani Hayidara o min delila k'a fɔ ko n'ale tun ma kɛ sirifi ye ko sirifiya tun bɛ dɔn o kuma in kalanden caman mɔnɛna ka don tu la ka don basu la ko bɛna sirifiya ɲini k'a ɲɛfɔra kan ko Hayidara wasa wa parce que ko k'a ye sirifi ye olu ma kuma faamu Hayidara ye min dɔn sirifiya la n'i ma kɛ sirifi i tɛ se k'o dɔn o la recette tɛ se k'o to mɔgɔ k'o dɔn donc ale ka o mot yɛrɛ ani a ye acte min posé sirifiya ko in yɛrɛ la o de ye ɲɛfɔli mɔgɔ fana tɛ se ka sirifiya ɲɛfɔ ka tɛmɛ ale y'a ɲɛ yira cogo min parce que ɲɛfɔli bɛ yen mais ale y'a ɲɛ yira de
be alu be ti no fɛn fɛ ka dati mana se a dogolen tɛ diɲɛma la karamɔgɔ ka kuma de y'a sababu ye an b'aw fana ye u bolo don sirifin ninnu kumabaw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ i n'a fɔ Sedina Ali min Hasan min an b'o kunna ale denbaya bɛ an b'a bolo n'o ye tanti Halima Dagamasa ye donc Ali min tɛmɛna o ye tanti Jara ye Hussein min tɛmɛna o ye Nasu ye Hussein ka Arbaïna o ye tanti Aïcha ye donc ka fara Fatumata Zahra kan o b'a tɔgɔma yɛrɛ bolo donc bi diɲɛma bɛ nin lakodɔn n'a sera fana olu fana b'a manifester k'a yira diɲɛ cogoya bɛɛ lajɛlen n'o se u bɛ séminaire de kɛ dɔgɔkun de kɛ ka fɛngɛ kɛ donc an bɛ olu de fo an kalannenw kɔni y'a ta olu nɔ na an fana seko ye nin de ye donc k'aw fana fo an minnu fana bɛ accompagner ni nin waati nin sera i n'a fɔ a yɛrɛ ka slogan b'a fɔ a événement ba bɛɛ surtout diinɛ sira fɛ a bɛ a lamɛnbaaw u accompagner k'u bɔ a kalama donc n'a tɛmɛna cogo min na fana k'a yir'u la donc an b'aw fana fo ala k'aw bolo bɛ baara la a ka baarakɛla bɛɛ ɲɛmɔgɔ kana se baarakɛla bɛɛ ma technicien ni journaliste ni animateur ni cameraman fo ka na se a ka partenaire fana ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen a kɛrɛnkɛrɛn ma an ka ɲɛmɔgɔba karamɔgɔ tɔgɔ la n'o ye Elhaji Alpha Diallo a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani a kɔ kan n'Ala yirali aw k'an bɛ sigida wɛrɛ ni Ala sɔnna Maula Hassan Maula Hassan Maula Hassan Maula Hassan Maula Hassan Maula Hassan